Ambalima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite ka se ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ avril kalo tile 18 ka taa bila karidon na avril kalo tile 24 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 29 ka taa bila funteni kalo filanan tile 4 na doloba min nɔrɔ barikalen do ni wagati kɔnɔna na o ye doloba fila ye hɔku dolo ani silolo ni u ka nazaraw k'a ma ko Venus ni arabu b'a wele ko Zuhurati ni doloba fila de nɔrɔ barikalen do ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru o sirilen do i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ siraw olu banbalen do ka ɲɛsin aw ma wasaw olu sira dayɛlɛ olu banbalen do yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu banbalen do ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw aw ka wulikajɔw ka farifaga de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman lasumaya aw bolo ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ a ka ca la ni aw ye cɛsiri aw ka wulikajɔ aw ka laɲiniw nɔfɛ laɲini ninnu caman bɛna bɔ a sira ma walima aw bɛ se ka jaabi ɲuman caman sɔrɔ laɲini ninnu na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen do aw ma dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye n'o tɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka garisɛgɛ cuncunnenw sɔrɔ garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma wa aw dalakanw barakalen do nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filan bɛna se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko caman lasa nin dɔgɔkun kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ sira o sira taama aw ka sira ta aw ka wulikajɔ ni aw ye miiri caman fara ani hakilina caman fara aw bolodala nin dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don aw ka dɔgɔkun taabolo la a b'a yira k'a fɔ a ka di aw ye aw bɛ fɛ ka hakilina min ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se ka o hakilina in ta k'o kɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idrissa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun kɔnɔna na lagosiw olu kundalen do aw kan kamasɔrɔ aw ka ko ani aw ka baara ɲumanw ani aw ka hakilinaw olu caman bɛna lagosi mɔgɔw fɛ mɔgɔ dalaɲini mɔgɔw fana kundalen do aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka baaraw wasa tɛna kɛ olu la ka ɲɛsin aw ma olu tɛna se ka aw wasa nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw mana effort fourni nin dɔgɔkun kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛna sɔrɔ minnu bɛna a fɔ k'olu baara ninnu ma kɛ baara wasalenbaw ye ka ɲɛsin aw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don aw ka garisɛgɛ sirako la ani ka se ka gɛlɛya don aw ni mɔgɔw cɛ layidukanw na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so samiya kalo filanan denw Lion nin dɔgɔkun kɔnɔna na banamini o fanga ka bon aw ka wulikajɔw la kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bɛn don nata wɛrɛw ma kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ o la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye fariganw olu kundalen do aw kan sumayaw olu kundalen do aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidu timɛbaliyaw olu bɛ aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se a y'aw ka wulikajɔw bila ka don nata wɛrɛw kɔnɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge
dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma wa a b'a yira k'a fɔ fana aw ka se aw ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ aw yɛrɛ kɛcogo de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa caman lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw k'aw basigi ka se ka hakilina ɲumanw ta aw yɛrɛ ye ka se ka baara ɲumanw boloda aw yɛrɛ ye a ka ca la aw bɛna baara ɲuman fɛn fɛn boloda nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o baara ninnu na aw ni mɔgɔw cɛla fo ka taa se aw sigidala mɔgɔw ani layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ se ka wasa sɔrɔ a la a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili la baara kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na farifaga walew olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka se ka wuli ka se ka jɔ kɛ aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya mun na ko aw mana ta sira o sira fɛ ko banamini bɛ se ka don a la ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma kamasɔrɔ farifagaw olu kundalen don aw kan a ka di aw ye aw ka hakilina ka se ka bɔ sira minnu fɛ nka ni aw ye a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ma mɔgɔ lamɛn aw m'aw jigida mɔgɔ kan aw yɛrɛ y'aw cɛsiri aw ka laɲiniw nɔfɛ k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nka ni aw y'aw jigida mɔgɔ kan ka se ka jigiya sira wɛrɛw ta ka don aw ka ko la ko gɛlɛya bɛ se ka don o la o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ si de fanga tɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'a ma kɛ aw yɛrɛbakun ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw lamɛnnin tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilinaw tɛna sabati mɔgɔw yɔrɔ la nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka dusu bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka dusu fagaliya kɛ tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ dusubɔ ko caman de bɛna ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka kow bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn ni hakili ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la halaw ta la ka so kawula kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka sira jɛlenw ta kamasɔrɔ banaminiw bi ko o ko la aw ka kɔlɔsi olu la olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw kɔ bɔ fiɲɛ na ni aw bɛ baara o baara kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o fo ka kɛ o bɛɛ lajɛlen ka kɛ baaraw yɛrɛ ye aw dusu saniya ka se ka baara minnu kɛ nka ni aw ye baaraw lagosi ka kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ sira tilelenw aw k'olu ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw jigi dalen don ko dɔw kan depuis don tɛmɛnenw na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nka ni aw ye sira nasugu dɔw ta sira banaminenw ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na adamadenw bɛ se ka sira aw ɲɛ ka taa u yɛrɛ kalifa fan wɛrɛ fɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw ka ko kɛcogo la kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so capricorne nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa a ka ca la don tɛmɛnenw na aw bi mɔgɔ minnu nɔfɛ u bɛ se ka aw dɛmɛ aw ka wuli ka jɔw la ni o ko tɛ se ka ɲɛnabɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka wuli olu fɛ aw ka se ka olu laɲini nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ kibaruya dumanw bɛ bɔ olu yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka siniɲɛsigiw ani hakilina kuraw na aw la aw ka waleyaw kɔnɔna na garisigɛ siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la badara ali ka so jigiso denw verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ka hakilinaw barikalen tɛ gɛlɛyaw bɛ aw ka siraw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na layidu timɛbaliyaw o bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ layidukanw tɛmɛna aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na o layidukan ninnu tɛna bɔ a sira ma
wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka dépenses kɛ cogo la kamasɔrɔ fitini min bɛ aw bolo n'aw ma se aw ko kɛ cogo la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo olu bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw ka dépenses kɛ cogo la n'aw ka se aw ka musakaw kɛ cogo la n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ dɔgɔkun kɔnɔ garisigɛ sira fɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhu ka so poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka na bɔ ni aw yɛrɛ ka kow ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ni aw bɔla ni aw ka gundo ye k'a fɔ ko aw bɛ bɛɛ lajɛlen kɛ aw kumafɔbaga ye o gundo ninnu bɛ se ka ta ka aw yɛrɛ kɛlɛ don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw kumacogo aw ni aw furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gundo bɛ gundo la ko aw kana olu fɔ minnu bɛ aw yɛrɛ la n'o tɛ gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko la kosɛbɛ garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko an donna funteni kalo 2nan kɔnɔna na an bɔla funteni kalo fɔlɔ kɔnɔ pep an donna funteni kalo 2nan na n'o ye toro mɔgɔw ka wagati ye toro mɔgɔw ka wagati y'a daminɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ kalo 1 kɛ o la nin cogoya in na tan nɔ sɔɔni an bɛ sɔrɔ ka bɔ toro mɔgɔw ka wagati kɔnɔ an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kalo wɛrɛ kɔnɔ nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la n ka foli bɛ n lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ yan nɔ fo Chine ka taa se Suisse ma n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn b'an wele k'an fo n ka foli bɛ aw fana bɛɛ lajɛlen nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fɔ o la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka dɔgɔkun kɛ an sago ye ala ka an ka jamana in kɛ an sago ye halisa ala ka jamana in basigi